An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye ntɛnɛn bɛnnen bɛ nasarasan kalo 2nan ye février kalo bi o tile 6 ye ka bɛn 2023 san ma farafin kalo ye n'o ye arajaba kalo ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 15 ye jate la san kalo 7nan don hijira san 1444 san don dugawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ dɔgɔfurancɛ laban tɛmɛlen kɔnɔna na wulikajɔ kɔni kɛra jadi wale tigilamɔgɔw fɛ Baɲangara marabolo kɔnɔna na n ka se ka bingani wale dɔ kɔni ta ka ɲɛsin yen donsolakaw ma a yirala ko tunɲɔgɔnnaba kɔni kɛra donsolaka maa 4 olu kasaraliw ni na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la festival sur le Niger o min kɛnɛ bɛ sigi segukaw fɛ yen nɔ Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun b'a kɛnɛ kan o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la kunnafoni kɔni carilen bɛ k'a yira k'a fɔ Irusula jamana kɔnɔna na ministre mun ka baara ɲɛsin Irusula jamana ni diɲɛ jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o kan ka n'an ka jamana kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni kan lasɔn wa denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ sibiridon su ka dugu jɛ kari la tasuma ba kɔni o kɔni wulila Kayi sugu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen Kayi suguba kɔnɔna na a kɛla tasuma kasaraba de kunnafoniyaw ka fɔ la tasuma in kɔni a fanga bonyana kosɛbɛ Kayi sugu kɔni kɔnɔna na a ye tiɲɛni wale caman kɔni kɛ nka min bɛ tali kɛ sapeur pompier maaw olu kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se k'u timinadiya ka fɛɛrɛ kɔni kɛ ni ka se ka dankari kɛ tasuma in kɔni na a yirala ko a tiɲɛni kɔni fanga bonyana nka an bɛ dugawu de kɛ ni waati laban ninnu na tasuma kasara kɔni a fanga bɛ ka bonya an ka jamana kɔnɔ fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka fu siri ni waleya ninnu dan na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye ni waati laban ninnu na a yirala k'a fɔ wulikajɔ kɔni bɛ ka kɛ jadi wale tigilamɔgɔw fɛ hali bi u b'u sɔn min bɛ tali kɛ pays dɔgɔn kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ dɔgɔnɔdugu kɔnɔna wulikajɔ kɔni bɛ ka kɛ jadi wale tigilamɔgɔw fɛ kuma bɛɛ u bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin dugu dɔw ma dɛ n'aw hakili b'a la Jalasago ta kɔfɛ a yirala k'a fɔ hali bi jadi wale tigilamɔgɔw b'u sɔn n'i y'a ta k'a lajɛ Jalasago kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ n'a fɔ a ma ko Gomisago wulikajɔ kɔni kɛra jadi wale tigilamɔgɔw fɛ ka se ka taa o yɔrɔ kofɔlen na u ni donsolakaw kɔni tunna ɲɔgɔn na marifaciw kɔni ganna nka a yirala k'a fɔ ko donsolaka maa 4 kɔni olu kasaraliw ni na ni ka se ka moto caman ni k'olu jeni a yirala ko dugu dɔw yɛrɛ k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni jenina a ko sen fɛ yaasa ka nin bɛɛ lajɛlen pereperelatigɛ d'an ma an balimakɛ dɔ b'an bolo nɛgɛ kan an balimakɛ tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Jugali Jigiba an ye kunnafoniya sɔrɔ ko jadi wale tigilamɔgɔw ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin pays dɔgɔn yɔrɔ caman ma e bɛ se ka jumɛn fɔ an ye a ko la ni wagati laban la a kɔni gɛlɛyara depuis le 20 janvier 2023 f'a ka se 5 février 2023 ma gɛlɛya bɛ pays dɔgɔn n'i y'a ta k'a lajɛ attaque yɛrɛ daminɛna an bɛ dugu min wele ko Waleya ani Teli donc u taara wale attaqué 18h waati ani Teli donc wale ani Teli ninnu si man jan c'est dans le cercle de Bankas Teli u ye bagan bɛɛ lajɛlen gɛn misiw sagaw ayiwa fɛn fɛn mun bɛ ka bɛɛ lajɛlen gɛn o tɛmɛnen fana kɔfɛ mun ye waleya donc u taara cɛ dɔ faga mun ye ama tɔgɔ dɔ don donc o tɛmɛnen fana kɔfɛ dans la même nuit u taara Warampa an bɛ dugu min wele ko Warampa 22h waati donc o ye tiɲɛni caman kɛ donc mun ye Warampa nka autodéfense kun bɛ yen a kɔni gɛlɛyara autodéfense yɛrɛ poussé tasuma ye dugu yɔrɔ caman minɛ i n'a fɔ bitigiw i n'a fɔ moto katakataninw donc o n'a ɲɔgɔn na donc o tɛmɛnen fana kɔfɛ n'i ye Jalasago tɔgɔ fɔ kɔni mɔgɔ caman hakili bɛ jigin ko jugu tɛmɛnen la de jeudi donc u taara an bɛ dugu min ko Gomisago donc à 9 km de Jalasago dans le cercle de Bankas u taara Gomisago attaqué attaque kɔnɔna la olu ni autodéfense karila ɲɔgɔn na n'i y'a ta lajɛ ayiwa mun bɛ kɛ a bɛ kɛ dɛ autodéfense fana u y'u seko kɛ autodéfense ka côté la maa 4 de jiginna donc o kɔnɔna la autodéfense kɔni sera ka u repousser u ma se ka tiɲɛni caman kɛ du kɔnɔ donc ayiwa autodéfense u repousser donc moto dɔw jenna mun ye autodéfense ka moto fana donc o tɛmɛna o fana kɛra samedi dɔw fana donc u kun bɛ ka ni Gomisago kelen menacé k'u bɛna taa Gomisago mais ala y'a kɛ autodéfense ani Mali sɔrɔsiw donc ni yɔrɔ la u ye wulikajɔ kɛ dɔɔni u ma se ka taa Gomisago kɔnɔ attaque ma kɛ kunu fana u kun bɛ ka rassemblement kɛ an bɛ dugu min ko Yelen k'u kun bɛ ka rassemblement kɛ ka ɲɛsin mun ye Gomisago kelen ma donc o don u taara cɛli kɛ yɔrɔ min na voilà donc ala y'a kɛ u ma se ka taa mun ye Gomisago kɔni an ka autodéfense fana u jɔra la renfort caman taara autodéfense ka côté la halisa an bɛ mun ɲini Mali sɔrɔsiw fɛ u ka dija ka taa pays dɔgɔn la ka na diɲɛ don o don information bɛ d'u ma hali kunu dimanche don 11h waati donc awa ma jugu an bɛ minnu ko
ko terroriste ugum ba fara ñon kake muy e jala sogu donc anta do a ko na ke chogna dans les cercles de bankage uga cha transition a uga dija de note ils vont perdre de popularité jen dongo do mo bi ga faga yoro be embargo de be terroriste uga sharia de be yoro chama ko ni gela ba de be en fait ka Anthony na ma chama ne be ga yira ga foko lakana ko ni sabatile me pay dogon konnana e be se ka mun fo ni ko ina ni mo ko aywa lagana sabatile no pe dogo atikiti information nyman tabolo donc aywa mo mun bi kuno fo dama mbisga fo terroriste supporter do donc jen dongo do mo bi ga faka jen dongo do dubu ga jen dongo do aywa am baw am faw bi ga faka sira yɛrɛ ma lakana ego sécurité be donc we yɔrɔ jan kuma ye ani a bɛ se ka kɛ i tɛ information dɔn a bɛ se ka kɛ mɔgɔ minnu bɛ information d'i ma e ye terroriste supporter ye n'i bɛ terroriste ninnu supporter o kɔni i bɛ se ka diɲɛ kuma bɛɛ fɔ n'o tɛ diɲɛ don o don mɔgɔ bɛ ka faga ego sécurité be donc nin ko kɔni vraiment nin b'an tɔɔrɔ yɛrɛ de nin b'an tɔɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ vraiment nin b'an tɔɔrɔ donc ni mɔgɔ ko sécurité bɛ pays dɔgɔ vraiment a tigi kɔni nin ko b'an tɔɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ parce que diɲɛ don o don dugu bɛ ka wuli mɔgɔ bɛ ka faga ego sécurité be sécurité tɛ pays dɔgɔ l'armée ne monte pas en puissance au pays dɔgɔ ni mɔgɔ ko sɔrɔsiw ka fanga be pe dogo cente e bi cente shini donc lakana ko ni zero antu e kuna foni soro ko kunungo kari ko Yusuf Toloba nale dana masako nyamae ale communiquer doke e bi dokala mo kulawa ay communiquer mun ke do reto goy mogo chama haglala na fora dana masago be full contre la dana masago de full contre la amado mogo shila terrorisme ko muna flake do de faga donc terrorisme munu ko be fana abe full do adolente abe full do donc full terrorisme munu ko muna do de faga ala ke alete terrorisme ale ma songa do ga terrorisme ala donc ko nala aywa atara ayra kalfa muye kargo auto defense ma anga dana masak chafar mun be no atara ayra kalfa yinno donc ala ke auto defense fana namine donc ka chemine ka lakana voilà terrorisme nana chogo masaka chen soro donc aywa vraiment ala ke halisa chego ni nyama balolum be izu wa ko tolba kuma kante do rego ko dana masak de flow contre la mogo fam dana masak est là pour la sécurité du pays donc ni autorité ko mu dana ba se buga wode ke mais autorité era siga dana ba se de demain c'est ça le problème donc mbi wele bla halisa transom nyamago ambi mu fuye pays de lakana est égal à 0 ni tumetali ke jukali jigiba alega shiraw la afrotugo muna ambi duwode ke yara bela kanga jamana lakana namburai mi metalike kuchala siraka kerena kuchala ale nim peso bani nyonche ayira la ka foko tarata don ko wuliga jokala chemar fatigi do fe kerena bingani kelaw kasaka sira kon da mobili do nye o senfe moto tigi do olu tumbotala do kuchala nu de fragal yorola olu kon nana do nin koina akene kayeno mam kuma ko kene kan shireola o mado bambulo nege ka mbalma ke itokoni jamu kabomi Bamaru Maleye ke bo denyula bi mbe suba fe Bamaru ay kuna fana soro ko trata do ko mado gela ta kanye shoma kuchala sirala ako kera to godi akala to mina an goni moto ko kuchala trata kle bele ke to na amina denyula permu sira fara yoro la ko tigi na anana se mo gonu ma soro yo mobile fla de jo kelen ge kare kelen fana nga ge ta fi ge mobile de bo ye mo bo ko dada sira kan an goni na se ma to ye kare fla jo ku singani yo ye ke gitron to ni lawni yo nje o anana se ma romina wi bola ke marfa da jo ne re de la to moto kle bo shana kan ga jigi ke moto duma yana ne meso anyi kuma sama ni yo nje wi ne nyini ngade ko ne ta to do mi ubi ko ne botala do mi ne wongo chena wona botala do li bana ba to do to so la kuchala ko den me kene nga ngunda la ni denyi o do girla ke na kana fini daile ke bo denyiren na asoro denyiren ni jere barabe walde ba amulo ye fini daile ke bo dena ya soro denyiren no ya toy halbi kanga jigi ke bo moto ka am ko flara ko ne ndoko ke yana mo war soro ngu ko ni telefon dama ke moto clé mune ko fanga jigi ke bo moto ka yana ameso o anyi kuma disigiti an nyonje ko fe do mun nakana kana de daile ke de wala ka ko selo ke bo fini ngolo na asoro denyiren barabe baldo soro la ke sra di amani ko ina kanga taka boy ye kuma inda me na ro na ameso ga gele ne ra an no ya ko sebe ba sigile me kuma chama funyina ye sra di ne ma dina to ni silam be so do na ne mobile soro be so kono ne abejo fefe ngbe gitro nga ku bala ka ta kare no ne abejo u kanata ko sira ti go ya mai mo ko nu ngoni ko be man gan jele no ko sebere de mo ko nu me masigele no adam be ko la force be masigele no ni nyida wori nyoro dorong de ku yoro shilalta le be man gan ngono ko be man gan jele no ko sebe par fami fana bu bulo pisolo nyana ma o de do ko pisolo nyana ma ra o de do tro su ko kirna pisolo no net mu bulo e ko ni mar pa no na sa ko sebe ra de mo wolo la mo ko shiri o ro de do mo be masigele no utume bonma fan sugu jumena ala la ame bonma fan wara fo ye yoro ina ni mo ye mo flami yo no fla dron da me bonma fan ji yoro ina akon me seke ko bonma fan do le ngulo wa ko ngame bonma fan de yere ke dala e o yo mo mi do kelen ye jara kelen ye distance ti ama kuna fana wera soro ka fo la halam kera ununu nyonga chewa ani kuna fana mi zoro ku ye marfa de che mobile pinena ko mobile kelen pina chele ngulo be ye marfa da do mo ko mo ko wardi uma yana ko mo ko bola war mbargal mi me mo ko bulo mo ko kon yo didi uma o
ye warmbaga no mine motigi do fana me kara ngono u ko ngi binga ne wala ta kanye shi mo ku bena jeno ye ken muso yala bon ale meso ko le ngo ka bena be diringa de ko kena kale mangene te be mi fo jamana nyamo ya ala sisa ko wuli ku jo ko nyi ni ka ko sebe note ameno ko ni tume tali ke Bamadu Male mpesoba mara kona kerena denjola ka ofino afra to mina ami duwade ga yarabe ala ka nga jamana do kojugu gelo kalo dibila namboray festival sur le Niger sanwo sawbe ke segu ka ofino ayira ko ni ata ko tani konontona de o min kera akene kan franjala fanga nyama kunye premier ministre blagata no bitalike Dr Choguel Kokala Maïga ale tumba kene ka kuma mfoyeno ofle na fulo ba mi be mali korobi ambenya na sanu ni koride me na fulo ba do be mo go be nyina minko oye culture o de se ka yelama abedo kun kelembo réunion pas de kera yansi président ko kuka ke ministre des affaires étrangères de Afrique ka ira mari culture bani ambe se ka amne chogodi kuka se ka andeme barala parce que gouvernement ka bara drone te ka keleke te ka hakili duma di mo ka famu min ba hakili amba fe kata yoro jumi ka mali jo kata ni mais pour que o be ka sigi anko mali fleni abet sandama damabo mali kumbina mbe toka bo bankani hali basaw be tulange malla bon sisa o bana batoy an ya furake an ya lasigi an ya lawi na uka deme an ba fe ngala tamani wonfe ka labuli fois ka bla afrique jamana benye be ka ko c'est un pays pilote akaboli do be ka ko ko ke bon ngara ko gidi ba fo o be ka ko ale ka inka donc mais pour que ka se ka ki au de ka soutien de aki parce que nan ya hakili bala 14 janvier 2022 embargo tara domina be kunyananga jamana benabi be malion drone de ko ulte bibi ulte bisini ken malion be farale nyonka ka guli ka bo président ka appel la ni aka gouvernement jamana chamanta jati mais culture ta pour badi katla ka befu ka journaliste ka siruka ka ministre na mi fe ka commission d'organisation ka misi dafe fo parce que salo ni kumbeyaw donc oye santani kononto ubeka ni organiser hali mangambe jamana segu ka ko fe ate bwano la oye femba do yi nimbe gouvernement fara ma faria anga sega barake auto wala ambe fe wo fenke au ka don ambe akablala ni tume talike mali premier ministre la Dr Choguel Kokala Maïga segu ka ofino afara tugomina yarabela ka nga jamana ka nyeta sawati namboray kuna fune ya yira ka fo irisula jamana konna na ruga ministre mga baranya shino irisula ni jamana wera nyonche ko nyana boma ko okanga na anga jamana konna na mi metaliga yira wolo debu sur le rempart mogo olugo ne faranyo nga ba koninke ko ni ministre ka bismillah mali gon konna na adama jara ben le cerveau ale ba klina fon kuina ankalame bi anya soni sigi munga anko lagana buna kunga ka irisu ka ministre des affaires étrangères no Vladimir Poutine ka représentant direct diɲɛ kɔnɔ parce que Poutine ka bɔli man ca quoi Poutine ka bɔli man ca dɛ ni ye Sergei Lavrov sɔrɔ a bɛ b'a fɔ Vladimir Poutine b'i bolo quoi Poutine de y'o ye i bolo ils n'ont même plus besoin ka kuma ɲɔgɔn ye i bɛ ko kɛ ni Poutine bɛ yan n'a ka réaction ye min ye ni Sergei Lavrov bɛ yan a ka réaction ye o kelen ye l'Occident a tout tenté pendant plus de décennies ils ont tout tenté cogo di an bɛ se ka Poutine n'a ka mɔgɔw fara comme ils ont toujours su le faire diviser pour régner mais ils n'ont pas pu an bɛ min dɔn la Russie est suffisamment préparée pour la paix et la sécurité internationale Russie labɛnnen don a bɛɛ kama donc c'est extrêmement important an k'a fɔ bi Sergei Lavrov ye k'a bɔra ka so f'a nana ka so o kɔnɔ an b'a ɲini président Assimi Goïta fɛ ni visite de travail ni tile fila kɔnɔ fɛn nafamaba minnu gwara la bi dans l'urgence an mago bɛ se minnu ma bi ani Russie la ka partenariat hautement stratégique kɔnɔ anw ka faamu na min kɛra k'o fo o ye belebeleba ye fɔlɔ k'a daminɛ décembre la ka se bi ma ɲɛ bɔli min kɛra Mali la wallahi ni Russie la kun tɛ sisan b'a sɔrɔ an bɛ ka ɲɔgɔn ɲini Mali jamana kɔnɔ yan an bɛ taa min an bɛ jɔ min an bɛ ka min kɛ tan soit an tun bɛ to jɔnya la Faransi bolo bi an ko au plan militaire visite de travail nin kɔnɔ nafama min bɛ se ka bɔ yɛrɛ wolo ka faamuya la o ye ka Mali ni Russie ka base mixte dɔ ka sigi ka o dugu kɔnɔ Faransi bɔra base laban min kɔnɔ le 15 fu tatɔw sen nungu ka u ye weleli kɛ k'olu bɛ Niger frontière la k'a y'aw ka base kɛ cogo min ka d'aw ye an bɛ fɛ o zone stratégique ni Mali ni Russie ka camp mixte dɔ sigi ye o ka kɛ base militaire ba ye min bɛ se ka baara tɔw labɛn
ni tume tali ke adama jara ben le cerveau ale ga shiraw la a fɔra cogo min na fɛn bɛ daga danga jamana na yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na fara ɲɔgɔn ba dɔ kɔni kɛra kulu caman olu farala ɲɔgɔn ka bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ ka yira k'a fɔ ko mali bilama k'a bɛ ka taa waɲɛ min ma ko a bɛ maa kamana gan caman y'u hakilina fɔ mali ko in na kadija fofana fo ka taa se amsa beso ma an k'olu ka siraw lamɛn. kadija fofana ne ye mouvement en tant que wala présidente jamana in bi a kuma gɛlɛyara maa caman daminɛna k'i daminɛ na a bɛ taa sɔrɔ hakilina ɲuman bɛ maa caman na mɛ fɔyɔrɔ ko wa u bɛ siran k'u hakilina yɛrɛ fɔ anw faso bɛ cogo di an bolo bi n mali kuma gɛlɛyara basa nkalon ma mun ne cɛ ɲi o diyara adamadenw ye ni tiɲɛ fɔli ye ni an ma tiɲɛ fana fɔ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn to nkalon kan o tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ye ne yɛrɛ bolo faso janfa fɔlɔ ye i yɛrɛ faso k'a janfa o ye ka tiɲɛ ye k'i ban la ka nkalon ta k'a kɔrɔ ta sanfɛ o ye faso janfa fɔlɔ ye parce que dɔw bolo ko jamana ko ye cakiri bɔ de ka na kuma dɔ fɔ e yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ tɛ min bɛ k'i ɲininka a b'a dɔn tiɲɛ tɛ minnu bɛ k'i lamɛn o b'a dɔn tiɲɛ tɛ mɛ u bɛ tɛgɛrɛ f'i kun k'i bɛ k'u la nisɔndiya ko tiɲɛ tɛ jamana tɔ tora o de bolo mali ko bɛ se ka ko ye cogo di. ne ye Hamza Beso ye FNDE ne y'a porte parole ye bi anw ɲɛ b'a la réseau sanfɛ duguci kuma dɔ bɛ ka fɔ o ye duguci kuma jumɛn anw ɲɛ bɛ mɔgɔ la minnu bɛ ka commencer ka propagande kɛ k'a fɔ ko fo Russie de kana base sigi yan nɔ anw dun Mali la yan nɔ an bɛ insécurité jamana de la nord bɛ lahala mun na maliyɛn bɛɛ b'a kalama fɛn dɔ bɛ yen nɔ mun na ko duguci kan don puisque danger dɔ bɛ yen nɔ f'an k'o fɔ maliyɛnw ye pour que u kana maliyɛnw encourager u ka nin propagande kɔnɔna la o ye danger jumɛn c'est que diɲɛ kɔnɔ bi Russie ni bloc occidental n'o ye OTAN ye olu bɛ kɛlɛ min na maliyɛn bɛɛ b'a dɔn depuis deuxième guerre mondiale bɛ ban don min na n'o ye 1945 ye ka na se bi ma nin bloc fila in bɛ yen u bɛ taa ɲɔgɔn kɛlɛ u t'a kɛ u yɛrɛ ka jamana kan a kɛlɛ foyi ma deli ka kɛ Amérique jamana kan a kɛlɛ tɛ yen mun delila ka kɛ Russie jamana kan a bɛɛ bɛ taa kɛ pays satellite de la n'o ye jamana wɛrɛ ye olu b'a la bi ko Russie ka na base sigi yan Niger an kɔrɔ Amérique ka base dɔ bɛ yen donc adamadenw maliyɛnw m'a ɲini aw fɛ aw ka miiri dɔɔni aw bɛ idée dɔ sɔrɔ a kan o laban bɛna kɛ jumɛn ye ni jamana fila in bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ diɲɛ dugu dɔ la n'o ye Ukraine u bɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen u bɛ ka Ukrainiens bɔnɛ u ni na ye donc mɔgɔw fana bɛ ka sɔrɔ Mali la sisan ko Russie ka n'u ka base sigi yan nɔ ko n'an tugura Russie kɔ anw bɛ tɛmɛ diɲɛ bɛɛ la fɛn dɔ bɛ yen an k'o fɔ ɲɔgɔn ye ni jamana fila ye u ti ɲɔgɔn to yen diɲɛ kɔnɔ ni idée an b'a contre la bi an b'a contre la sini. ni tun bɛ tali kɛ kadija fofana fo ka taa se amsa bezo ma a fɔra cogo min na fɛn bɛ daga danga jamana na yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen kunungo katakatani bolilaw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan kunnafonidilaw ka soba kɔnɔna na a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ u y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya caman kɔni b'olu dala jamana in kɔnɔna na dɛ olu yɛrɛ fa dugu k'olu ka hakɛ caman daragilen bɛ u la viɲɛti yɛrɛ ka a wari ka ca wa u ma da u ma viɲɛti yɛrɛ talen kɔfɛ ko sira caman de bɛ yen nɔ k'o tigɛlen bɛ olu la katakatani bolilaw farala ɲɔgɔn kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ an seereya mun sɔrɔ a kɛnɛ kan o dɔ filɛ nin anw bɛ dibi min na n'an bɛ wuli k'an jɔ ka yelemanankun na walasa an nalen lajɛ u bi na dibi la ka na nun k'a ban k'a sɔrɔ kɛnɛmamɔgɔw t'a dɔn o de y'an wulikun ye dɛ u ye 3,000 ni 4,000 ni 9,000 ni 9,000 ni 600 fɛn bɔ a bi i ka kan ka min sɔrɔ san kɔnɔ a bi bɛn min ma a bɛɛ totali bɛ mun n ye dɔw la n kɛ sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ n y'a ye tuguni anw bɛ nin da ka bɛɛ la nka ɛnwo bi laban kɛ viɲɛti di dɔw ma 1,400,000 aw b'a fɛ ne kɔngɔ kɛ ne de dun wa k'a di dɔ ma 9,000 ni 600 k'a di dɔ ma 6,000 ni 600 ka se i kana di dɔ ma 1,000 ni 400 ne da ye minɛ da ye ko ne b'o jamakulu fara ɲɔgɔn kan ko ne bɛ fɛ k'olu ye an yɛrɛ degun yɛrɛ min b'anw kan n'o ye ɲɛmɔgɔ ye kɔngɔ sɛgɛnnen don dɛ nka anw sɛgɛn mɛ kɔngɔ ye puisque mun na anw bɛna sira kɔngɔ kana na fɛn kɛ an bolo tɛ se ka fɛn min kunbɛn o jɔyɔrɔba de b'anw na puisque baara tɛ maa min bolo e bɛ so sara la muso ni denw b'e bolo e bɛ ka ka da ni min kan ne ye bi kɛ ka boli sini e bɛ taa n'o ye dilayɔrɔ la e b'i ka so sara sara e b'i ka denbaya balo n'a fɔra e tɛ se ka boli ko kura anw de sera m'o la yanni ka bi se n k'a da jama ɲɛmɔgɔw tulo kan ko ka na bɔ a la an tɛ se ka min kunbɛn
ne tɔgɔ ye Mama Sɔgɔna ne ye Mali katamboloko président ye national gɛlɛya de y'a to an sera yan a gɛlɛya ye mun de ye Mali kɔnɔ an ye malidenw de ye anw ka gɛlɛya bɛ viɲɛti ko ani sirako kan viɲɛti anw b'a ta 1,200 k'a bɔra kana kɛ 2,400 k'a bɔra k'a kɛ 6,600 ye kɛnɛ bɔra kana kɛ fo 12,600 an wulila k'an jɔ a kɛlɛ n'a degun fɛ an nɔgɔyara kɛnɛ kɛ 9,600 6,600 salanko an wulila gɛlɛya fɛ ka taa se impôt ma an b'a fɛ mun b'ara u k'a lajɛ dɔ bɔra u k'a ma k'o t'an lamɛn an ye papier d'u ma mɔgɔ foyi ma k'an papier la Mali katambola maa 1,176,000 o de bɛ kɛ an jɛkulu kɔnɔ viɲɛti an bɛ se k'a ta da mun na moto kura 2,400 moto kura 1,200 an y'o de ka papier kɛ an y'a di ɲɛmɔgɔw ma ministre y'a wele k'a d'u ma ɲinɛ e kan kɛ baara n'i b'a kɛ i kan ka wele k'a ɲɛ an dabɔ a kalama de e ma foyi fɔ i bɔra i ye viɲɛti bɔ i y'a wari caman tuguni donc finalement y'a ye i b'a de dɔ ma nɔgɔya i bɛ taa de dɔ ma gɛlɛya la donc nin kɔrɔ an fara ka bɔ ɲɔgɔn na tiɲɛna an tɛ se o la Mali kɔnɔ ka taa ne bɛɛ ye kelen an bɛɛ ye jɛkulu kelen de donc nɔgɔya min n'a bɛ kɛ ne ye a bɛ kɛ ne tɔw ye e tɛ se ka nɔgɔya ma k'a gɛlɛya maa tɔw ma an b'a fɛ a ka nɔgɔya bɛɛ ye ani an ka sirako Bamakɔ sira ye sira 40 ani sira 8 de ye mairie ye sira 40 tigɛ k'an di yɛrɛ kan anw b'a transférer a sira kumaba fɔlɔfɔlɔ Kulukoro goudron ye filanan ye mairiba sira mun bɛ taa Kuluba fɛ sabanan ye Sebenikɔrɔ sira ye naaninan ye Pɔnkɔrɔma sira kelen ye ka taa duurunan ye Pɔnkɔrɔ sira ka taa aéroport fɛ u ye kumaba ye fɔ aw y'o tigɛ kɔnɔ ko anw tɛ yɛlɛ a kan o tɛmɛnen kɔfɛ a y'an tora an nana a ko pont ma an bɛ yɛlɛ deuxième pont mun kan a ko an tɛ yɛlɛ o kan ko k'a daminɛ 10 heures la k'o ta se 15 heures ma n'an yɛlɛ 10 heures ni 15 heures sera an bɛ jɔ depuis 6 heures o bɛ pont minɛ 6 heures an tɛ yɛlɛ 7 heures an tɛ yɛlɛ 8 heures an tɛ yɛlɛ 9 heures an tɛ yɛlɛ 10 heures de na anw yɛlɛla anw bɛ heure 3 de b'anw bolo la e bɛ se ka baara kɛ cogo di ni tun bɛ tali kɛ katakanabolilaw ka sandikaw ɲɛmaw ye a fɔra cogo min na a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ o y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya caman kɔni b'olu da la nin baara in na polisilakaw b'olu sɛgɛ olu dun ka sɛbɛnfuraw dafalen b'u bolo nin ye gɛlɛyaba de ye ko jamana ɲɛmaw k'a lajɛ fɛrɛ ka se ka sɔrɔ nin ko in na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati a ko la n'an bɔra ye bâtiment kura dɔ kɔni o jɔra ka di Bamakɔ trésor ma a yirala k'a fɔ ko yɛlɛma kɔni bɛna don baaraw la u bɛna taa o jabala kura in kɔnɔ na ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ musaka ko ma Aluseni Sanu ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ bâtiment minnu n'an y'a kurubon kari sisan an y'a jɔ recette générale du district de ye ani pairie générale du trésor de ye recette générale du district ale kelen bɛ recette mun encaissé o ye 80% kɛmɛ sigi o kɛmɛ sigi 80 ale de bɛ o bɛɛ encaissé pairie générale du trésor dépense fɛn fɛn bɛ kɛ jamana kɔnɔ kɛmɛ sigi la ale de bɛ 90 de dépense kɛ donc nafa mun b'u la jɔyɔrɔ mun b'u la o y'o ye bon an y'a ye k'a fɔ en 2019 olu ka u tun bɛ baara kɛ condition mun na condition ninnu tun man nɔgɔ hali dɔɔni baarakɛyɔrɔ in tun ka gɛlɛn a coincelen don lafiya t'a kɔnɔ a bɛ sugu kɔnɔna la a ko ka ca bon n'a fɔra mɔgɔ mɔgɔ bɛ impôt sara i bɛ douane sara i bɛ taxe sara ko i kana o yɔrɔ la k'a fɔ k'i bɛ reçoit ka ɲa baara ka kɛ ka ɲa a tun man nɔgɔ donc nin baara in kɛra de pour que trésor baarakɛla ninnu ka se ka baara kɛ lafiya kɔnɔna la population malienne mun fana y'u ka client ye olu ka se ka na lafiya kɔnɔna la baara ka se ka kɛ ka ɲa parce que an y'a ye k'a fɔ comme transition président y'a fɔ cogo min na an ka mɔgɔw bila condition de travail la mun b'a to an bɛ objectif mun exiger u la u ka se k'o objectif ni atteindre ni tun bɛ tali kɛ Aluseni Sanu na kɛrɛnkɛrɛnnenya ministre min ka baara ɲɛsinnen sɔrɔ ni musakako ma a fɔra cogo min na yarabi ala ka ni ɲɔgɔnna caya an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye jɛkulu min sigilen don walasa ka se ka kalata labɛn kɔni sabati olu ni société civile ma olu ye ɲɔgɔn ye kɛ a ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan maa dɔ b'u ka seereya di an k'u lamɛn a kɛra an fɛ ko ba ye parce que ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye kalata jɛkulu ɲɛmɔgɔw ka société civile wele n'o ye minnu tɔnkulu jɛkulu minnu yɛrɛ bolo u wele ka na k'u ɲininka kalata kɛcogo kow kan an bɛna ka na lamɛnli kɛ k'an fɛla fɔ an fɛla dɔ ye jumɛn ye ladiriya ko jɔdaba b'an ka jamana in kalafiliko la parce que an bɛ ka maaw ta ko kalan ni fɛn dɔrɔn o tɛ o ni hadamaden n'i ma kɛ ladiri ye i tɛ se ka tiɲɛ fɔ o i tɛ se ka tilennenya jɔdaba de bɛ hadamadenya la ladiriya de b'o sɛmɔgɔninfin ma o ye kelen ye filanan o ye ka se ka baara in kɛ a kɛcogo ɲuman na ka jamanadenw ladɔnniya la a ka fɔcogo la cogo min b'a to an bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la ka se ka ɲɔgɔn bilasira a la a ka se ka kɛ fɛn min bɛ se ka jamana nafa min kɛra tɔw la kana kɛ ɛji la wa an jigi dalen b'u kan u bɛ se ka kalata ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min mankan kana tɛ kɛ min kɔfɛ an kɔni jigi dalen b'o de kan n'a fɔ yɛlɛma ka don ko la yɛlɛma caman musow ta fan fɛ denmisɛnw ta fan fɛ dɛnkɛrɛfɛ ni ɲɛna wolobali min bɛ kɛ ani corruption ni wari di ni fɛn fɛn bɛ kɛ o bɛɛ ka bɔ a la u ka musow sen don a la musow kana kɛ tɛgɛrɛfɔla ye tuguni ubiyɛn ka kɛ mɔgɔ labɔla ye tuguni u yɛrɛ ka sɔrɔ ɲɛfɛ baaraw la anw bɛ n'a ka ɲɛfɔ ɲɛna u k'an dɛmɛ
pour que baara ɲuman ka kɛ kalata ɲuman ka kɛ jamana ka wuli ka jɔ a sen kan ni kalata ɲuman kɛra jamana problème caman bɛ ban o fɛ u y'u kan da mun ye layidu ta k'u bɛ EJ dɛmɛ société civile bɛɛ jɛra k'a fɔ k'u bɛ EJ dɛmɛ pour que EJ ka se ka kalata ɲuman kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la a fɔra cogo min na yarabi Ala ka kalata in kɛ kalata jɛlen kalata basigilen futinɛ o bɛ se ka ban pewu an ka jamana kɔnɔ. N'an bɔra ye formation dɔ kɔni sigila sen kan an ka jamana kɔnɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ k'a kɛ musolakaw kun gɛlɛya min bɛ musolakaw sɔrɔ jango kɛlɛ bamanin b'an ka jamana kɔnɔ na fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin bɛɛ la cogoya mun na a kɛnɛ kan ministre min ka baara ɲɛsin muso ni du ni denbaya ma Wadijilakaw furumuso Funɛ Kulubali ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. Mun bɛ anw dala yan nɔ n'o ye kɛlɛ mun b'anw dala o bɛ Burkina o bɛ Niger o bɛ Guinée o bɛ sous-région in bɛɛ la a tɛ taa sigi ka kuma fɔ an b'o sigi ka kuma in kɛnɛ de kan binganiwalew kuma kɛra sabula ni i mana kɛlɛ yɔrɔ yɔrɔ ma fɔlɔ min bɛ ɲangi fɔlɔ o ye muso ye parce que du bɛ muso de bolo muso ni denw de gɛrɛlen don ɲɔgɔn na o de y'a to n kuma sigi ka fɔ a tɛ se ka taa ka anw muso to denmisɛnninw fɛnɛ ta fɛnɛ olu bɛ se ka lasago cogoya min na an kumana o bɛɛ kan solution bɛ na sɔrɔ nin bɛɛ kan ni Ala sɔnna. An y'a fɔ ko walasa musow ka se ka ɲɛtaga sɔrɔ n'o y'u ka autonomisation ye fo kalanso ka bila sen kan n'a bɛ fɔ ma ko kalanso min bɛ muso minnu bɛ fɛ k'u kan bɔ politiki la olu ka kalanso n'o créera a musow bi kalan de an ka laɲini dɔ fana ye min ye o ye ka se ka école de mon âge n'o ye baara taabolo dɔ ye o ye min ye denmisɛnninw de bɛ kalan k'olu ka kalanso sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya na k'u degi maaya taabolo la maaya taabolo fɔlɔfɔlɔ an tun b'a ye k'a fɔ an ka duguw kɔnɔ u tun bɛ taa ni denmisɛnninw ye kungo la kalo 3 k'u kalan cɛya la u kan ka min kɛ k'u kalan an danbew la donc an séminaire in ka laɲini fɛnɛ dɔ bɔra o kan. Ni tun bɛ tali kɛ ministre ka seereya la kɛrɛnkɛrɛnnenya ministre min ka baara ɲɛsinnen muso ni du ni denbaya ma Funɛ Kulubali a la fɔla cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye Ponge dɔgɔtɔrɔlakaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko baarabila kɔni o bɛna daminɛ bi sɔgɔmada in yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya ka syndicat minnu bɛ yen nɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko baarabila kɔni ko a bɛ yen nɔ dɛ wa ko nin ye baarabila banbali de ko fo ka hakɛw kɔni ko ka se ka sabati min bɛ tali kɛ professeur Gida Landure ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne ye professeur Gida Landure ne ye syndicat national de la santé de l'action sociale et de la promotion de la femme ne yo secrétaire général adjoint Ponge comité. Donc a bɛ wagati bɔ an bɛ wilikajɔ la k'an ka hakɛw ɲini parce que an ka hakɛw tarakila jamana ɲɛmɔgɔw fɛ an ka hakɛw tarakila an ka hôpital fana ɲɛmaaw fɛ a hakɛ tagarila cogo di Fuseni Kulibali o y'a ta ka bɔ an kunna k'an to grève la ka taa bila ko gouverneur du district de Bamako ka bolo kan donc o kɛli o bɛ jamana sariya sɔsɔ an ka laɲini filanan o ye an ka yɔrɔw ko ye 2006 ka taa 2011 la u ko k'u bɛna yɔrɔ di Pongekaw ma ko Pongekaw k'u ka ristourne k'o bila kɛrɛfɛ donc san 6 ristourne o bilala kɛrɛfɛ k'a kɛ $300,000 ani kɔ ye kɔfɛ u ko ko wari ma bɔ $40,000 o ɲinina ka don a la o bɛɛ ye Pongekaw ka wari dalajɛlen ye nka ye min ye mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 48 mɔgɔ 146 hali bi olu mu u ka hakɛw sɔrɔ u taara n'u ka wari ye wa fana u ma u ka terrain fana sɔrɔ olu y'u yɛrɛ ka wilikajɔw kɛ ka sɛgɛn u ma se k'a ɲɛnabɔ mɔgɔ dɔw yɛrɛ tanyana a la mɔgɔ dɔw yɛrɛ u ka tiɲɛtabagaw de bɛna don o don ka kasi kɛ dɔw taara retraite la dɔw fana obligera ka bɔ Ponge yɛrɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ parce que gɛlɛya bolo san 6 u ka cotisation kɛ ko ka taa manamanana ten mun de la u tɛ se ka ɲɛnabɔ parce que o dossier syndicat ɲɛmaa mun tun bɛ yen o wagati o de ye bi ministère de la santé o ka chargé de mission ye wa o chargé de mission fana de ɲɛsinen don ko ka syndicat ko kumaw ko k'o ɲɛnabɔ biɲɛkala ɲinina o sen bɛ biɲɛkala sanfɛ o bɛ se ka ye wa o tɛ se ka ye parce que papier b'an bolo yan a ka signature b'a la k'a fɔ terraintigi ka $40,000,000 o b'u la olu ma se k'a ɲɛnabɔ ale n'o o wagati directeur général adjoint olu de y'a wariw labɔ wa wariw kɛra cogo min na an t'a dɔn
nga an bɛ min fɛ mɔgɔw k'u ka hakɛw sɔrɔ. Sabanan ye min ye projet bɛ se ka kalo 3 kɛ joli sɛgɛsɛgɛ min b'a to i k'a dɔn ko e A ye ou bien e ye B ye o tɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ CESCOM na a tɛ dɛsɛ CCRF la a tɛ dɛsɛ mais projet o bɛ dɛsɛ ko nka miliyari 7 o de donna projet u ko k'u ye groupe électrogène min san na ko 80 millions et plus mais contrat kan a fɔra ko ka kura san mais olu taara kɔrɔlen de san o tɛ san 2 san 3 bɔ o nana kɛ tiɲɛni ye o tiɲɛni ye o tiɲɛni ye olu kuma tɛ fɔ an yɛrɛ ka service bɛ yen a bɛ ɲini ka san 3 bɔ ladaliso 2 dɔ bɛ yen a datugulen don ko mun y'a sababu ye ko ɲɛgɛn tɛ ka marché wa hali minnu dayɛlɛlen don ala ka n'i ci ka don a ɲɛgɛn kɔnɔ mais nin wariba in bɛɛ bɛ fɔ k'a donna a fɔra ko nin fɛn bɛɛ kɛra jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ y'u ɲɛsin projet ma a bɛ ɲini ka wagati caman bɔ mais hali bi a tɛ ka sira sɔrɔ mais hali bi a bɛ fɔ ko problème tɛ foyi tɛ projet mais ni mɔgɔw taara problème bɛ projet le 6 février tɛnɛndon baara ti projet tuguni fo ka taa an ka laɲiniw sabati. Ni tun bɛ tali kɛ professeur Gida Landure la a fɔra cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye dugu 3 olu farala ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya san marabolo kɔnɔna na ka se ka balo dɔ kɔni fara ɲɔgɔn kan ɲɔ tɔni 6 bɔɲɔgɔnko ni ka se k'o di jamana ɲɛmaaw ma u k'a di finitigilaka minnu n'olu kasarala kɛlɛyɔrɔ la olu ka denbaya balo in ka se ka di o ma min bɛ tali kɛ san marabolo kɔnɔna na dugutigilakaw ka kumalasi la fo ka taa se maire fo ka taa se gouverneur ma olu b'u ka sira di an k'olu lamɛn. Kasurula Morubila Turakolima o dugutigiw de suma fara ɲɔgɔn kan ko ka di sous-préfet ma k'a di préfet ma préfet k'a di gouverneur ma gouverneur k'a lase président ma a k'a di sɔrɔsi minnu banna olu musow ma ka kɛ dɛmɛ ye wajibi tɛ ko o y'a bɔ u ŋaniya n'u diinɛ de la ka kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin faso ma. Anw mɛriw tɔgɔ la sansɛrikili mɛriw bɛɛ tɔgɔ la ne bɛ dugutigiw fo ka nin ŋaniya ta k'a fɔ degun bɛ jamana kan anw mɛriw kɔni kɔntana k'a fɔ mɛriw ye ani dugutigiw ye ko u ye min di o caya n'o dɔgɔya ko tɛ ŋaniya in de ko don ka fasoden ɲumanya yira k'a dɔn ko an bɛ an faso kɔnɔ anw fɛnɛ se ye nin de ye an b'a dɔn baara dɔ bɛ sen na a baara ma nɔgɔn anw se ye nin de ye ka taa di aw se o de bɛ fo k'o barika da kosɛbɛ président de la transition tɔgɔ la ka foli fɔ aw ye ko k'aw fo aw yɛrɛ aw ni ce aw yɛrɛ aw ye baara min kɛ a diyara a ye mais ka aw fo aw yɛrɛ aw ni ce aw yɛrɛ. Ni tun bɛ tali kɛ sanga dɔw ka sariya la a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka sɔrɔsilakaw ma yarabi Ala ni hakilina nin jidi n'an bɔra ye forage dɔ kɔnɔ o dira Sabalibugukaw ma kɛrɛnkɛrɛnna ONG dɔ fɛ a kɛnɛ kan Imamu Tijani Gueye fo ka taa se ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ dɛmɛ ko ma Umaru Jara olu tun b'a kɛnɛ kan kuma min fɔ o filɛ. mɔgɔ n'i ye adamadenw dɛmɛ ni ji ye ji dɛmɛ ye dɛmɛ bɛɛ lajɛlen laban de ka da kan Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ a ɲɛfɛn bɛɛ ka ɲɛnamaya donna ji de la donc n'i ye mɔgɔw dɛmɛ ni ji ye i ye sigida mɔgɔw dɛmɛ i y'a yiriw dɛmɛ i y'a baganw dɛmɛ. An bɛ foli lase ONG Amal ONG min depuis don min na n'a ɲɛmɔgɔ wulila ka se ma kabinɛ la k'a fɔ u y'a kanu an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc jamana ɲɛmaa ka laɲini ye o de ye fɛn o fɛn bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ an ka jamanadenw tɔgɔ la o k'a sɔrɔ an n'u tigiw jɛra k'a kɛ o de la ONG Amal u ye ci bila an ma k'a fɔ an ka baara ɲɔgɔnya kɔnɔna na u ye a kanu ka forage kelen di an ma a ka d'an ye a ka kɛ yɔrɔ min na u bɛ taa kɛ donc o dugu jaabira a ye taa nin di Sabalibugukaw ma. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka sariya la a fɔra cogo min na yarabi Ala ka nin ɲɔgɔnna caya an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Dabeli min b'e bolo. Karamɔgɔ Sidiki diɲɛ tɔnba ale ka bolofara min sigilen bɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli la a jirala ko dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen kɔnɔna na ko u ka yalayalaw senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye yalayala fura ye ko ale bɛ ɲani kɛ cogo min na a bɛ tiɲɛni kɛ ten fɛnɛ n'i y'a ta ale ko yalayala fura ko a ka maa ni bɔnta ko ka ca san kɔnɔ n'an bɔra an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan Guillaume Soro ale n'a masurunyamɔgɔ minnu tun minɛnen kun don k'u bila san 20 kaso la salongo a jirala k'a fɔ ko u ka kiiriw ko olu baaraw daminɛna barisa ko ni maa ninnu kun y'a jira k'a fɔ k'u bɛna jamana ka fanga dafiri wale k'u bɛna o kɛ k'u ka kiiri baaraw dabɔra ko kura Abidjan o kɔfɛ an bɛ taa Gambi fɛn min ye siro dɔ ye denmisɛnnin siro dɔ ye a jirala k'a fɔ ko ale bɛ denmisɛnninw ka farigan caman bɛ yen nɔ ko a bɛ kɛ olu sababu ye ko olu furakɛ ni dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko ni siro kɔfɔlen yɛrɛ kɛra sababu ye ka denmisɛnnin maa 69 ɲɔgɔn k'olu de bɔnɛ u ni na siro in yɛrɛ ko fɛn min ye sa maa min ka dilanni don ko o ye fɛn min ye indi jamana ye ko ale ka dilanni
daminɛ ni siro kɔfɛlen ye ni waati na Gambi marabagaw bɛ wuli ka jɔ la ni siro in ka sɛgɛsɛgɛliw boloda a kun kan o kɔfɛ an bɛ taa Mali ni Niger ale dancɛ la fɛn min ye binganiya wale kelen bɛ sababu ye sanga ni waati ka maaw bɔnɛ u ni na dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kɔnɔna la fɛn min ye maa 9 ɲɔgɔn ye olu de bɔnɛna u ni na n'i y'a ta ka lajɛ ko ni jamana fila in kɔrɔnya fanfɛla fɛ ko binganiya walew cɛyalen bɛ kosɛbɛ karamɔgɔ Sidiki an tun ye min sɔrɔ ni kuyoli dɔ ye Umu Damile y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka basigi nati Mali ni a dafɛ jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ